kunnafoni la kumabaw filɛ Côte d'Ivoire, Sénégal, Niger ani Ghana o jamana ɲɛmaw y'a ŋaniya kana an ka jamana kɔnɔna la yaasa ka n'u da don an ka nin waati laban gɛlɛyaw la. Insécurité ale kɔni carilen bɛ kosɛbɛ an ka faba kɔnɔna la. An ye ɲinini kɛ o fɛnɛ kan an ka kin dɔw kɔnɔna la. An lajɛbaw aw danse aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. NEF-TV jabarani lajɛbagaw aw bisimila aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. I n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ aw ye cogo min na, jamanakuntigi 4 ka bɔ Côte d'Ivoire, Sénégal, Niger ani Ghana olu kɔni bɛ sira la ni k'u kunda an ka jamana kan. U bɛ se an ka jamana kɔnɔ ni Ala sɔnna ma alamisadenw juillet kalo tile 23. U nakun tɛ dɔwɛrɛ ye kana sigi ka kuma la halisa an ka nin waati laban politiko gɛlɛya la. Ni jamanakuntigi ninnu nali bɛ minɛn jumɛn kɔnɔ malidenw bolo? Anna Marie Yvonne Traoré ale ni a ka jagatala Bakari Kone olu ye ɲinini k'an ye a kan. A bɛ kalo damadama bɔ bi an ka jamana ɲɛsinen bɛ politikiko gɛlɛya ba ma. Gɛlɛya in fanga bonyana kana se hakɛ la fo CEDEAO maaw ye tɔnbolo labɛn kana sigi ka kuma nɔgɔya. Nka olu ka tile 5 lasigi ma se ka nɔba bɔ a ko la. Sabula u ni M5 RFP maaw ma se ka bɛn ko la. Yaasa halisa ka fɛɛrɛ ɲini ni politiko manga in na. A tɛ mɛn Mali kɛrɛfɛ jamana 4 jamanakuntigiw bɛ se an ka jamana kɔnɔ. Walasa kana u bila nin gɛlɛya in da la, ni ka bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ a la. M5 RFP maaw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni jamanakuntigi ninnu ka nali bɛ se ka kɛ fura ye an ka nin politikiko gɛlɛya in na wa? Hakilina fasiyaw cayara. U bɛ sɔn ka compromis sɔrɔ ni Ala sɔnna ma. Mais a ko ɲɛ halisa an bɛ segin kuma kelen kan. Don o don an bɛ ɲininka an bɛ kuma kelen de fɔ. A ko ɲɛ bɛ président de la République Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ de bolo. Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ de kan ka dɔn a bɛ min fɛ. O de la n y'a fɔ n k'a ka jɔyɔrɔ n'a b'a place in kɔ a ka jamana ye a ka ko jigin a k'i bolo da dusu kan a ka jamana kɔnɔden bɛɛ kɛ kelen ye a ka bɛɛ bila niveau kelen na. Je sais que pourboire bɛ u yɛrɛ ɲuman na anti bɔ olu ye M5 ye mais tout kɔni fɛ a bɛɛ ye jamana kelen de a bɛɛ ye maa kelenw de a bɛɛ ye maliyɛnw de donc an ka lajɛ an ka don ko da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. O ne kɔni hakilina na ninnu nali tɛna se ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ nin na parce que ninnu bɛɛ ye kelen ninnu bɔ a bɛɛ ye promotion kelen de ye ninnu tɛna ɲɔgɔn kɔ bila quoi mais ne kɔni b'a dɔn u ka teli ka sɔn CEDEAO bolo ka tɛmɛ ninnu kan. C'est à dire CEDEAO nalen ma se ka solution min sɔrɔ o ko la n'olu nana olu kɔni bɛna yɔrɔ de kana n'an ka tɔ bɛɛ la. Parce que ça n'a rien à voir. Parce que déjà, c'est là où tu as prévu la première des choses, Nana, quand on a fait féminin, on a fait président départ assemblée dissolution, ainsi de suite. Mais nous sara, on a la folo. Déjà, c'est-à-dire où est couleur tout du contour d'une manière quoi. Donc là, on a aussi une intervention quand on dit ah non, président a travaillé quoi au blas, assemblée dissolution quoi au blas, faire nous. Mais autant d'ado même rendre hommage à ces gens-là au maquet. Quand on comme là quand c'est que Nigeria président mena ou bien Europe président mena tout ça là quand on au bena que ça ou quoi quoi ban. Autant baoba ton non ni. Ni aye ulu yan sekere. Ibta so an dama an amaseka be an desala de. Ba o wajibi ina fo mbalma ke bula ka fotu amna. Adama de ko kono ku jere de be bin fo jamana ko do na jete mine an ya de sa komna do an sigi nyo jaku ya wajibi u kana u fana bunu se ko kwala intention mu bulu la mo to do mais ne ko ni bulu u ku jija ka sigi ka je kuma nyo ka nuyi ni kuma ma se ka fenya femna ni sabali ma se ka femnya jeti ka fefela ila kuma tasuma se ka fo ya keleti fenya la bete fenya la mu te fo nya wala sigiɲɔgɔn ni ayiwa balimaya kɔrɔti dɔwɛrɛ ni tasuma mɛnɛ ni sigiɲɔgɔn ka bugu la wajibi i kan ka wuli ka taa dɛmɛ i seko damayira bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn tasuma in bɛ se ka faga cogo min na ne ka hakili la ayiwa jamanakuntigi minnu kan ka nali bolodalen don olu kan ka nɔ bɔ a ko la parce que diɲɛlatigɛ ko dan tɛ ko kelen ye a bɛ se ka kɛ n'olu ma se ka nɔ bɔ anw ta la an ye bankasi yira olu la ni tasuma min mɛnɛna min fɛnɛ ka so i y'a dɔn an kɔni ka mɔgɔw tɛ se ka sɔrɔna dɔɔni kɛ bilen dɛ diɲɛlatigɛ y'o de ye mɔgɔw ko i bɛ ko to ko kama bi i bɛ bi la sini ɲɛ b'i la balima maliyɛn musoman n'a cɛman
an ka miiri a ka sabali bɛɛ ka jisuma dɔɔni kɛ kuluji la an ka nin kuni an ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na i bɛ taa sɔrɔ maliyɛn 100 de bɛ yen bi olu bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ de ka t'u ka dahirimɛ ɲini n'olu ma bɔ bi u ma bɔ sini u kɔngɔ b'u ka denbaya faga jigiya t'u ye u tɛ gouvernement na u siya dɔw ma deli ka don gouvernement na donc an b'a lajɛ cogo min na an kana taa don ɲɔgɔn kasi la an ka nin ko in jɔ an ka sigi ka kuma sigi ka fɔ ma fɛn fɛn dilan diɲɛ sigi la muru ni marifa t'o dilan. Mali gɛlɛyaw ka ca wa u kɔnɔw ka dun yaasa an bɛ se ka ɲɛsin a bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin politikiko gɛlɛya in ma fo an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Mali ka hɛrɛ de bɛ bila fɛn bɛɛ ɲɛ wa ale de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. Bɛɛ kan ka sɔn ka sigi ka kuma ka bɛn fɛn kelen kan o la k'u bɛ taa ɲɛ. Bamananw ko dalen dɔ la ko ni bɛɛ tora I minɛ bamba bolo ko dɔ ta b'a dun. O kun kɔnɔna la dɛmɛ minnu bɛ nalen don an ma ni waati ninnu na a ka kan an ka dɛmɛ ninnu minɛ ni k'u kɔrɔlaw sifilɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka bɔ ni fɛn min ye fɛn minnu bɛ se ka an dɛmɛ ka dankari an ka nin waati gɛlɛya ninnu na. An b'a fɔ halisa Ala ka hakili ɲuman di jamanadenw ani jamana marabagaw ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hakililatigɛbaliya n'an b'a fɔ o ma insécurité o kɔni bɛ ka bonya kosɛbɛ an ka faba kɔnɔna la. Maaw sirannen bɛ ka bɔ hali u ka daw fɛ o jɔrɔnin n'o ami ninnu cɛla maa dɔw kɔni sɔnna ni ka kuma an ye a ko la. Aminata Daɲɔ, Mariam Sakɔ ale ni Tijani Sidibe olu ka sɔrɔlenw filɛ. An ka jamana ɲagamilen don insécurité barika bonyana janko Bamako kɔnɔ binkani wale ɲɔɲɛlen don bɛɛ bɛ tagama na nka maa si hakili sigilen tɛ bɛɛ lajɛlen siralen de don. N'i ye maa dɔw ɲininka u b'a fɔ ko kun tɛ dɔwɛrɛ mara kɛcogo jugu kɔ du kɔnɔna la dɔw fana b'a fɔ ko barantanya de nɔ don olu n'u ɲɔgɔnna caman. Bien sécurité mun bɛ jamana kɔnɔ Mali la yan n bɛ se ka fɔ o ye mauvaise gouvernance de ye c'est-à-dire fangaw bɛ ka baara kɛ cogo min baara kɛcogo a man di jamanadenw ye a kɛcogo man di jamanadenw de donc o de nana ni insécurité ni bulon saba bɛ jamana kɔnɔ n'o dɛsɛra la dɔrɔn insécurité fanga bonya bulon fɔlɔ jumɛn o ye éducation dɛsɛra la quoi o denmisɛnninw b'u kun fɛ filanan o ye santé bon santé man bon sécurité yɛrɛ ye jumɛn de ye fɔlɔ minnu b'an ka jamana yɛrɛ sécuriser bon o yɛrɛ fɛnɛ an tɛ se ka fɛn fɔ o la o ye gouvernement ta ye quoi o de bɛ se ka fɛn fɔ o la bon ni saba de ka gɛlɛn jamana kɔnɔ bon ni saba bulon dɛsɛra la a dɛsɛra la dɔrɔn o de ye jamana yɛrɛ insécurité fanga bonya kosɛbɛ ka taga baarako ni fɛn ninnu bɛɛ bafouera baara tɛ yen bilen bon crise mun fɛnɛ bɛ institution kɔnɔ bɛɛ b'a kalama bon jeunesse kɔnɔ an bɛ yala la ten de bon a bɛ na ni insécurité jagoya bɛɛ mago wari la quoi ni n ko n bɛ kuma yɛrɛ n bɛ jigin mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ la dɔɔni parce que olu fɛnɛ ka devoir défense nana ye bɛɛ bɛ sugu kɔnɔ bɛɛ bɛ baarayɔrɔ la maa si tɛ so bilen denmisɛnninw tɛ ka contrôler quoi o fɛnɛ fanga waati bɛɛ n bɛ miiri o la hali ne yɛrɛ b'a la parce que n bɛ baarayɔrɔ la bi an bɛ tilen baarayɔrɔ la an bɛ don heure min na yɛrɛ non a kuma ka ca dɛ minuit dɔw yɛrɛ den dɔw bɛ wuli du kɔnɔ yɛrɛ ka kɔrɔbaya u t'u fa dɔn kosɛbɛ yɛrɛ bon nin bɛɛ bɛ na ni insécurité ye quoi denmisɛnninw ma mara tiɲɛna quoi o de ye insécurité fanga bonya n'a ye min ta milieu min kɔnɔ dɔrɔn a wuli n'o de ye quoi o kɛra ɲuman ye o y'a ta ye a kɛra juguman o y'a ta ye quoi. Sɛgɛn de bɛ mɔgɔw la sɛgɛn de cayara parce que gɛlɛya cayara ka taa nin kalo saba mun tɛmɛna fo kana bila sisan na coronavirus ni kana ni gɛlɛya ni crise ni fo kana bila mankanw la o de nana ni gɛlɛya la bon na gɛlɛya cayara dugu kɔnɔ jago banditisme caya. Ni ye insécurité yɛrɛ bɛna jamana kɔnɔ ni jamana kɔnɔ nafoloko taara kɛ fankelenko ye sɛgɛn b'i la kɔngɔ b'i la minɔgɔ b'i la du bɛ du la daraka tɛ tobi tilelafana tɛ tobi surafana tɛ tobi a bɛna ni mun ye. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo fura bɛ sɔrɔ a la fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn kan ka tigɛ jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw yɔrɔ walasa dan bɛ se ka kari nin wale cɛjugu in na. An b'a ye gouvernement de an fa ye gouvernement de a kan dɛmɛ ka sécurité kan na ko dɔw de bɛ kɛ sisan u ma deli k'a kɛ u ɲɔgɔn ma deli k'a kɛ hali tile fɛ sisan n'i bɔra i ka du kɔnɔ i hakili de b'i yɛrɛ la n'i bɛ don yɔrɔw la mɔgɔw de bɛ ka k'i su Mali a tun tɛ ta fɔlɔ la nin tun bɛ jamana wɛrɛw de la mais an ka jamana in na yan binkali
ka bi mɔgɔ ka tilegan fɛ hala sufɛla man ca jɔnw tun bɛ yan jɔn misɛnninw u b'u bolo de di jifa la dɔrɔn n'u ye dɔrɔmɛ sɔrɔ n'u ye kɛmɛ sɔrɔ u b'a ta mɛ kana mɛtɛrɛ ta ka taa jɔ sira la ka katikati ta ka taa jɔ sira la i mana i ka bololafɛn bɛɛ ta k'a d'u ma u bɛ segin ka mugu ci la bon gouvernement ka appelé a kan dɛmɛ se t'anw ɲɛ se bɛ ye tan de ye u yɛrɛ ka bɛn kan na u k'an dɛmɛ population dɛmɛ n'o tɛ jigi wɛrɛ an jigi ye ala de ye an jigi y'an ka gouvernement de ye. Sensibilisation ka kɛ kosɛbɛ ka jeunesse sensibiliser kosɛbɛ quoi u k'a dɔn fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ an bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ de ye quoi. bɛɛ ka hakɛ ka d'u ma o dɔrɔn de y'a fura ye jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la jamanadenw fana k'a faamu vraiment u kan ka sira ɲuman de ta parce que en réalité jamanadenw fana kɛlen bɛ ka c'est à dire sira langolo tagama ka baarakɛlaw dɛmɛ u ka mauvaise gouvernance la donc jamanadenw kan ka vraiment sira ɲumanw ta ka hakilina ɲumanw ta k'a dɔn ko jamana ye olu ta ye donc n'an y'o hakilina sɔrɔ an bɛ se ka ko ɲuman kɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ. Bon n'an ka jamana ɲɛmaa ma wuli k'u jɔ u sen kan ka fɛɛrɛ sigi ka mesure ta k'a fɔ na numéro vertu bila ka mɔgɔw bila chaque fois haturu bɛ kɛ pour que ka se ka yɔrɔ in sécurité ta kɛ hali n'a fɔra ko attaque kɛra san marifa mankan bɛ kɛ ma mɔgɔw wuli ka taa police la u bɛ gendarmerie la ka weleli kɛ ma o bɛɛ la u bɛ se ka heure 1 heure 2 kɛ heure 3 kɛ o tɛ na. Pour que insécurité dɔ ka bɔ a la o ye ka fanga di lakanabagaw ma polisiw n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'i ye polisiw wele bi ko problème dɔ bɛ quartier kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ 30 minutes à peu près au-delà de 30 minutes une demi-heure u b'o de kɛ pour que u ka se yen donc cela veut dire que moyen ko ba t'u bolo moyen t'u bolo bon au-delà de ça n bɛ min fɔ population mɔgɔw ɲɛna ni mɔgɔ fana ye fɛn dɔ ye quartier kɔnɔ a kɛra 2 heures du matin a kɛra 3 heures du matin a kɛra su heure o heure ye n'i b'a dɔn k'i tɛ se ka bɔ i ka fɛɛrɛ kɛ i ka numéro vert dɔ ɲini k'o wele cogo min na u bɛ se ka situation ni ta en compte quoi. Solution kelen b'a la ne bolo force de l'ordre c'est-à-dire u ka précaution ta précaution tɛ dɔwɛrɛ genre ni événement ni scène bɛ ka kɛ parce que a mana kɛ cogo cogo ni attaque ni fɛnw bɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ tɛmɛ u yelu kɛ mɔgɔ dɔw bɛ jɔ u bɛ yelu kɛ c'est-à-dire u ka policiw wele sécurité force de l'ordre wele u ka fɛɛrɛ kɛ ka se lieu la joona en même temps jeunesse fɛnɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ka kɛ kelen ye ni fɛn bɛ yen nɔ a kɛra hɛrɛ a kɛra bɔnɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ genre an bɛ kɛlɛ min na M5 ko ni nin fɛngɛ mouvement ninnu c'est-à-dire nin ye jeunesse ka kɛlɛ de ye jeunesse bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko nin kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka patrouille damadɔ k'an yɛrɛ ye parce que munna tenitigiw sirannen don olu tɛ se ka don quartier dans les quartiers o anw de b'an ka quartier sécuriser an n'an ka area an b'u sécuriser ɲɔgɔn nɔfɛ. Donc an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka faamaw dɛmɛ u ka baara la parce que faamaw filɛ nin wagati min na o kelen tɛ se quoi dugu in bɛ cogoya min na sisan an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin ko in kɛlɛ quoi sinon mɔgɔ kelen tɛ se nin ko in na vraiment n'an sigara mɔgɔ minnu na an bɛ se ka faamaw wele u ka n'olu minɛ quoi. Janto yɛrɛ la kɔrɔko ka ɲi o de la maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kan ka i yɛrɛ kɔlɔsi kɛnɛmalaw baarakɛyɔrɔw hali sisow kɔnɔna na janko ni seli ɲɛkɔrɔla in na. Ani seliba o kɔni tɔ ye panko kelen ani ɲɛwagawaga ye maaw jɔrɔkun ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dutigiw o ye selima sagako ye laya saga sanni ko bɛ togo jumɛn na neftivi maaw wulila ni k'u kunda saga feereyɔrɔw kan yaasa ka faamuya dɔɔni sɔrɔ ɲinan saga sɔngɔko la Umar Tarawele ale ni Mariam Sako olu ye nin ɲinini ninnu kɛ an ye an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Seliba ma suruya denbayatigi bɛɛ lajɛlen hakili bɛ taa fɛn kelen na n'o ye sagako ye a ka di bɛɛ lajɛlen ye selidon i k'i ka denbaya nisɔndiya ni saga fagali ye. Ɲinan ta in ko bɛ cogo di sagafeerela caman y'a jira k'a fɔ ko ɲinan ko gɛlɛya caman de b'u kan k'o de kɛra sabu ye ne ka saga sɔngɔ gɛlɛya. Sagaw ka gɛlɛ parce que sanji tɛ yen san ma gosi fɔlɔ sagaw ma bin dun an bɛ ka sagaw min san an b'u san sow de kɔnɔ u wari ka ca parce que u bɛ korokolo de dun korokolo ka gɛlɛ pɔsiw fana ka gɛlɛ sécurité tɛ yen an bɛ sagaw san yɔrɔ min hali n'i ye saga 20 de san i b'i jija ka mobili ɲini i bɛ dogo fo kana u bɛ sagaw minɛ sira la Mali gendarme pɔsu ninnu pɔsu an mana se yɔrɔ yɔrɔ an bɛ wari sara 1000 2000 3000 pɔsu min ka gɛlɛn ni pɔsu bɛɛ ye o ye 100 pɔsu ye mɔgɔw sarannen de don
mɔgɔ caman bɛ siran ka na n'u kana fɔlɔ ye parce que u sirannen de don a ka minɛnw na a bɛ se ka minɛ na fana o fana b'a la o de ka gɛlɛn ni gɛlɛya fila pɔsu ninnu u ti n da saga traité sera bɛɛ b'a ta ɲini sagatigi de fɛ donc saga tɛ se ka nɔgɔya bɛɛ bɛ da saga k'a kana feere saga ko a ka gɛlɛn a ma gɛlɛn parce que bɛɛ n'i ka baara de don mais an mun ye saga feerela an bɛ sɛgɛn kojugu mais mɔgɔw t'a kalama parce que n'i bɛ taa saga san sisan a ko ka ca i bɛ taa yɔrɔ dɔ la banki bɛ yen yɔrɔ dɔ banki tɛ yen an dun bɛ taa saga san fo kɔrɔn fɛ ka na an bɛna taa yɔrɔ min na hali orange money kɔnɔ hali ni 20,000 i b'a fɛ ka bɛ se ka taa tile 2 tile 3 a tɛ sɔrɔ i y'a faamu encore o bɛɛ tɛ problème hali ni wari b'i bolo n'i taara sugu kɔnɔ k'a fɔ ko 100 de b'i bolo k'a bɔ ka sanni kɛ o fana a cɛ man ɲi parce que numéro dɔ ye hali 20,000 y'i bolo u b'a minɛ o ye 2 sabanan fana hali n'i ye saga minnu san sisan fo k'u mara yɔrɔ wɛrɛ ka tila ka dumuni d'u ma parce que k'a fɔ ko sagaw ka taa dumuni kɛ kungo kɔnɔ o fana banna e ye saga minnu san e de b'u mara e fɛ u bɛ dumuni kɛ e fɛ depuis kɔrɔn fɛ fo yan donc a dépense ka ca kojugu o ye 3 naaninan fana hali ni wari min bɛ saga san n'i b'a bɔ kɛcogo de b'a la parce que n'a cayara don ɲɛ b'a ye u b'a fɔ ko u bɛ bin ka wari minɛ la a ko ka ca quoi. saga kɔni a ma nɔgɔn ɲinan saga ma nɔgɔn a san yɔrɔ la ma nɔgɔn transport ko ma nɔgɔn sanni fana tɛ parce que yɔrɔ ka gɛlɛn ɲinan yɛrɛ ka gɛlɛn kojugu mali bɛɛ de ka gɛlɛn o kelen ye bon n'an ko fana an bɛna nɔgɔya an fana bɛ bin donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hakili la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ commerçant ni feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ awɔ n da population b'a fɛ fo saga ka nɔgɔya f'u ka jɔ ka n da seli surunyana poste ninnu f'u ka sagatigiw dɛmɛ saga man kan ka fo poste ninnu saga man kan ka wari sara saga bɛ don sécurité ka kɛ saga bɛ don cogo min y'u ja saga bɛ caya n dɔ saga kɛra o la saga bɛ nɔgɔya minnu fana ye saga ninnu sanbagaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ ko ɲinan saga sɔngɔ ka gɛlɛn kojugu an nana dɔ ɲini mais an ma dɔ sɔrɔ dɛ parce que a da bɛ ka caya u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ a la jamana yɛrɛ bɛ état min na bɛɛ b'a dɔn jamana ka gɛlɛn jamana bɛ waati min na yɛrɛ a ka gɛlɛn fana bon n'u y'a lajɛ k'a da nɔgɔya an bɛ se ka sanni kɛ pour que bɛɛ bɛ lafiya comme ça a b'an fana degun parce que nin waati in na jamana ka gɛlɛn wari yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ fana wari tɛ ka ye yɛrɛ tu vois bon n'a nɔgɔyara kɔni o ka di anw bɛɛ lajɛlen prix minnu bɛ ka fɔ a la cɛn na a ka gɛlɛn fɔlɔ a fa ka gɛlɛn fɔlɔ bon nin ne yɔrɔ naaninan de ye tan a fɔ nin ne yɔrɔ naaninan de ye tan n ma se ka n sagola prix sɔrɔ fɔlɔ n'i y'a comparer par rapport à l'année passée quoi donc an b'o de kɔnɔ fɔlɔ à l'heure actuelle quand même comparativement à l'année passée quand même le prix est trop élevé sincèrement le prix est trop élevé a sɔngɔ ka gɛlɛn a ɲininen bɛ jamana ɲɛmaaw ani sagafeerelaw bɛɛ lajɛlen fɛ nɔgɔya min bɛ se ka don saga sɔngɔ na walasa denbayatigi bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ k'i ka denbaya nisɔndiya seliba an b'a fɔ ala k'o tɛmɛko ɲuman o nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen ye saga n'o y'a la belebele ye ala k'o nɔgɔya dutigi bɛɛ lajɛlen ka d'a ka dudenw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni nasiraw la Idrissa Badimi ale ye mali kɔkana kibaruya dɔw salo an ye a ye mun sɔrɔ an ye an ka jɛ an k'o lajɛ diɲɛ tɔnba min ɲɛsin bɛ kɛnɛya kɔlɔsili ma n'an ko a ma OMS u y'a jira k'a fɔ k'u jɔrɔn bɛ don o don dɔ farali coronavirus banabaatɔ kan farafinna ko an bɛ don min na ko bi ko coronavirus bɛ maa min joli la k'o bɛ taa jɔ maa ba 700 ni maa ba 21 na ani k'a kɛra maa min sata ye o ye maa ba 15 bɔɲanko ye ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko coronavirus ma se ka dankari gun min na kosɛbɛ k'o ye farafinna gun ye nka ko janto yɛrɛ la k'o de kɔrɔcogo ka ɲi OMS ka cɛden min ɲɛsin bɛ banacunniw kɛlɛli ma n'a tɔgɔ ko Michael Ryan ale ko a jɔrɔn bɛ ka da ka dogo do coronavirus b'a la ka warankata farafinna gun kan ko ni ye misali ta Afrique du Sud jamana kan k'a jɔn bɛ jɔyɔrɔ 4nan na diɲɛ bunakun kan coronavirus kɛn bɛ ka fanga sɔrɔ jamana minnu kan bawo ko coronavirus bɛ maa min joli la Afrique du Sud jamana kan k'a bɛ taa jɔ maa ba 300 ani maa ba 16 ani maa ba 4 na ko nin kan ka kɛ misali farafinna jamana bɛɛ lajɛlen bolo waasa u ka se ka tanga Afrique du Sud ta ɲɔgɔnna ma an bɛ taa Kodowari jamana kan u ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ko a na kɛ cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili nata la wa ɲininkali tɔ min bɛ yen
ko a ka minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulubali min tun sugandira fɛ ka kɛ cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛma ɲini kalafili nata la ni a fatura ko o fatuli kɔni kɛra sabu ye ka jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. ŋunuŋunukan kɔni b'a la k'a fɔ kɔlɔsilikɛla caman fɛ ko jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara bɛ sɔn k'a kan bɔ fanga tako sabanan nɔfɛ hali a yɛrɛ ka fanga ɲinitɔ RHDP maaw sigan b'a la. Ko k'a sɔrɔ marisi kalo tile 5 san 2020 tɛmɛnen ko Alassane Dramane Ouattara y'a jɛya diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ko ale tɛna kɛ cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili min bolo dan bɛ octobre kalo tile 31 san 2020 na. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ don Sudan du Nord kunkanko kibaruw la. U ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Omar El Bashir k'a welen bɛ k'a jɔ kiri la k'a sabu kɛ fanga tarakili ye san 1989 san na. Omar El Bashir k'a welela k'a jɔ kiri la ko kura tuguni bi araba juillet kalo tile 21 hakilina jiginna fanga tarakila la avril kalo san 2019 na. O jalaki kun tun ye k'a ye yuruyuru kɛ a ka fanga waati la nka ni sen jalakili ye min ye k'a ye fanga taraki san 1989 san waati la min kɛra sabu ye n'a yɛrɛ kɛra jamana ɲɛmaa ye. Idrissa Badimi ale ka nin kunnafoni surumani ninnu ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la o min labɛnna ni ka lase aw ma fasiri jama bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala k'an bɔ su la.